Ablaye tɛ se ka na ne denmuso furu ka tila ka taa ɲɛ tana k'o ye tunga na sa. O tɛ se ka kɛ. O tɛ se ka kɛ. N'a y'a fɛ a lagare y'a filɛ a kɔjalan kan. A tɛ se ka kɛ cogo di? A ɲɔgɔnna baden de bɛ yen. O tɛ se ka kɛ o. Ne ko e bɛ mun kɛlɛ kuma ni ɲɛnama de? Ba Kaja denmusonin Safi o ka wari ko de kun ɲɛnabɔlen don, n bɛ k'o de ɲɛnabɔ. N'i ma jateminɛ sigiɲɔgɔn ka gɛlɛn dɛ. N y'a mɛn. Waati bɛɛ e ni mankan bɛ sigiɲɔgɔn da la ten para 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 i b'a fɔ k'e dɔrɔn maa ye so kɔnɔ. Walayi. O fana ma se hadamaden fana hakili ye sa. Walayi. Sigida la bɛɛ de bɛ i mago la. N'a fɔra ko kuma bɛɛ e de kumakan bɛ mɔgɔ da la i fana k'i yɛrɛ bonya dɔɔni sa i kana na mɔgɔ kɛ maalankolon ye sigida in na. N y'a mɛn. Ayi fana sa. Hakili sɔrɔ dɔɔni. Awɔ. N'a ye hakili ye. N y'o de fɔ Lagare o kelen de don ni Ablaye y'a a fɛn parce que k'a taara i furu ka taa n'i ye tunga na i b'a fila. Ɔhɔ ale don. Allo. Ɔhɔ Lagare ne y'a f'i ye cogo min na a kɛ ten foyi tɛ bɔ a la hali sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan ni Ablaye y'a ba i la i furu sa ka bɔ a kun maliyɛn baden bɛ yen k'i furu o ma soit tubabuw bɛ yen nɔ ɛɛ i bɛ dɔ la ka ban n'a y'a ba la filɛ a kɔjalan ka foyi tɛ bɔ a la hɛrɛ bɛ si a bɛ tile k'a y'i furu ka taa ni. Allo Lagare n bɛ min f'i ɲɛna n'i y'i furu sa ka bɔ Ablaye kun. Fo n'i furu siri lahara ma sa sinon diɲɛ kɔni tɛ bilen n t'i lamɛn dɛ n'i y'o de fɔ n'i y'i furu sa ka bɔ Ablaye kun fo n'i furu siri lahara ma sinon ne ɲɛ ni e ɲɛ ne ma kɛ su ne bɛ kɛ su ye o mun ko sugu ye ɔ ne n t'a f'i ye ka ban kuma tɛ ne ni cɛ tuguni e k'i yɛrɛ bonya ɲɛ bɛ e la dɛ e ye maa kuntan de e t'i ka furu la nin ye wa i denmuso furulen fo Faransi i tɛ o bila sira ɲuman kan f'e bɛ Ala minɛ ka kuma cɛjugu de ta k'o fɔ ɲɛna. Furuɲɔgɔnma fila e bɛ se ka dɔ ta lamɛn ka sɔrɔ i ma dɔ ta lamɛn cogo di ko dɔ in k'a furu sa ka bɔ a cɛ kun maninfin i t'i miiri sa i ka hakili sɔrɔ maa min nana denmuso furu ka bɔ dugujɛ in kɔnɔ ka taa dugujɛ in na i kan ka ɲɛɲini yala mun de b'u ni ɲɔgɔn cɛ mun de tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ e y'o kɛ wa k'a k'a furu sa n'a y'a furu sa ne ni ale ka denya a bɛ ban wa e yɛrɛ i b'i taayɔrɔ ɲini k'i si kɔrɔbayara o t'a la dɛ parce que adamadenya fo mɔgɔninfin ka maloya de i ka kɛta n'i ka fɔta n'i m'o dɔn nafa t'i ka adamadenya la i miiri dɔɔni furu ye fɛn min ye furu t'o fɛn ye. Furu ye badenya ni sigiɲɔgɔn tɛ ni adamaden n'aw furula ɲɔgɔn dɔrɔn aw bɛɛ kɛra kelen ye e b'a fɔ k'a ka furu sa o a jo b'a la a jo t'a la i t'o dɔn furu sirila ka da seereyaw de kɛra furu la ne hakili la ni ko bɛ yen a kan ka sara olu la e t'a fa ye o a fa ye ne de ye wa a den ka ko tɛ ne bolo a bɛ n dɔgɔninw de bolo n balimaw e b'a fɔ k'a ka furu sa a k'a furu sa ka lajɛ e b'i ta a fara ka ta kan n'Ala sɔnna maa lankolon sigilen lajɛ a ɲɛ ko nɔnɔ bɔlen tulu la maa kuntan. Maa lankolon n'i ma miiri sisan n bɛ a da fa jeli la non ne ma ɲinɛ mara yɛrɛ wa. Ala ne bɛ taa nin kɛ cogo di walahi a bɔra ka fɛn fɛn fɔ sisan tiɲɛ don Lagare kana kɛ dɛ ka n'i furu sa i fa bɔra ka fɛn o fɛn fɔ sisan tiɲɛ don a mana min fɔ. A ta ka dabada la hali ni Ablaye y'i ci k'i faga tunga la yen nɔ ka na bɔ a kun ale de y'i ladon ale de bɛ k'i fu ni safinɛ ale de y'i fa ye ale de y'i ba ye kana bɔ a kun dɛ kana i ta tubabuw ka kow fɛ aw bɔra ni laada minnu ye a y'olu laada kelen kɛ yen a ka hakili to denmisɛnninw na a ka hakili to aw yɛrɛ la n ka duwawu b'i ye walayi i fa bɔra ka fɛn o fɛn fɔ sisan tiɲɛ don awɔ. Kana bɔ a kun i miiri.